nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ dinandugukaw fɛ Kulukoro mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma an yɛrɛ fɛ Washington DC VOA soba kɔnɔ. An balimaw aw n'u la a y'aw bisimila VOA Banbara ka Mali kura kunnafoniw kɛnɛ kan bi tarata octobre kalo tile 15 san 2024 o kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Kabiri jumadon octobre kalo tile 11 san 2022 ko dɔ bɔra taji sɔngɔ la Mali jamana fan bɛɛ n'o ye gasoil ye ani essence ye. Cakɛda so min sigilen don taji sɔngɔ damakɛɲɛli kama Office national des produits pétroliers ANAP de ni laseli ninnu kɛ VOA Banbara tɔgɔla Mariam Kuyate bɛna o kunnafoniw lase an ma jɛmukan kɔnɔ. Dɔgɔtɔrɔsoba min sigilen don Mali jamana kɔnɔ hakililabana ye maa minnu sɔrɔ olu ka furakɛli kow kun kan ye fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan furakɛli nasiraw fɛ ko n'o bɛna kɛ ni ɲɔgɔlɔnbɔ n'a ɲɔgɔnna ninnu ye walasa banabaatɔ ninnu ka se ka kɛnɛya sɔrɔ n'a man jara de bɛna o kunnafoniw lase. Bi tarata octobre kalo tile 15 ye togodala musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o ye journée internationale de la famille rurale ye. O kama Mali muso cɛsirilenba dɔ min ni togodala musow bɛ baara kɛ sikɔlɔ a bayɛlɛmali ko kun kan fɔ kana se situlu ma. Madame Jakite Mariam Kone ka bɔ New York kaw fɛ ye wasa karite ɲɛmɔgɔ ye. An bɛna ale bisimila an ka kumaso kɔnɔ sɔɔni sisan ka walawalali kɛ aw ye togodala musow tɔgɔla don kɛnɛ kan. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a y'aw bisimila ni ye VOA Banbara ka Mali kura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye. An bɛ kunnafoniw kɔrɔtigɛ ni Mali lahalayala. Jumadon octobre kalo tile 11 laseliw kɛra k'a fɔ ko dɔ bɔra taji sɔngɔ la Mali jamana fan bɛɛ. Dɔrɔmɛ 10 ɲɔgɔn ko de bɔra gasoil ani essence la min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen dira cakɛda so fɛ min sigilen don tajiko sɔngɔ damakɛɲɛli kama jamana kɔnɔ n'o ye Office national des produits pétroliers ni dɔw k'a ma ko ONAP. VOA Banbara tɔgɔla Mariam Kuyate sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ a kuɲɛ kan an ka ɲɛmadaw fɛ. Kabini juma tɛmɛlen latigɛ min yɛrɛ tala an ka jamana marabagaw fɛ ni ka fɔ ko ka dɔ bɔ essence ani gasoil yɛrɛ sɔngɔw na Mali fantan ni naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. O hukumu kɔnɔ sa an wulila ka se station caman kɔnɔ Bamakɔ yan nɔ yaasa k'a dɔn latigɛ min tala n'a sɔrɔ a baaraw yɛrɛ bɛ ka waleya. Nka an ka jateminɛw senfɛ tiɲɛ don gasoil ni essence o litiriw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na an y'a jateminɛ k'a fɔ ko dɔrɔmɛ 10 bɔlen don a sɔngɔw na. O siratigɛ la sa maa caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin ye tare ye. A b'anw yɛrɛ arranger parce que anw minnu ye parents d'élèves ye ani école ka ta a bɛ dɔ bɔ an ka fɛn na quoi essence tata la a bɛ diya n ye non a kɔni n'u sera ka hali temps wɛrɛ bɔ a la tuguni a bɛ diya n ye yeah. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko dɔ bɔla essence ni gasoil kɔni sɔngɔ na Bamakɔ yan nɔ maa caman y'a jira k'a fɔ k'u ka haminankoba fɛnɛ ye fɛn min ye bi o de ye dɔ ka bɔ transport fɛnɛ ni sɔngɔ na. O siratigɛ la an bɛna kuma di transporteurs olu ka syndicat ɲɛmɔgɔw fɛnɛ bɛ Bamakɔ yan an bɛna kuma di olu ma yaasa u ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye transport o sɔngɔko o fɛnɛ bɛ bolo jumɛn kan nin waati in na. An kɔni an b'a fɔ lamɛnnikɛlaw ye ni baasi wɛrɛ kɔni ma kɛ ayiwa sariya sira kan ani jamana yɛrɛ cogoya sira kan dɔ kan ka bɔ transport prix la ka d'a kan dɔ farala kan de ko dɔ farala carburant prix kan ni carburant prix jigila n b'a dɔn dɔ kan ka bɔ a la fana comme anw ye chauffeur ka syndicat ye dɔ bɛ fara a kan waati mun na a ma kɛ an kɔ an yɛrɛ da kun bɛ a kuma na wa a sensibilisation fana an ye caman kɛ a la wa k'a yira jamanadenw fana na u ka droit de don u ka hakɛ de don u n'a ɲini ka kan wa dɔ fana kan ka bɔ a la an se ye mun ye a ko la inshallah an bɛna o kɛ. An ka jateminɛw senfɛ an ka station kɔnɔ yan Bamakɔ an y'a ye dɔ kɔni bɔla essence ani gasoil bɛɛ lajɛlen sɔngɔ na. Essence min tun bɛ feere fɔlɔ 170 bi o bɛ ka di 160 la. Gasoil min tun bɛ feere 160 o bɛ ka di 150 la. O b'a jira k'a fɔ ko dɔrɔmɛ 10 o de bɔla essence ani gasoil sɔngɔ na nin waati in na. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamakɔ VOA Banbara tɔgɔ la. An bɛ to ni kunnafoniw ye Mali jamana kɔnɔ dɔgɔtɔrɔsoba min sigilen don jamana kɔnɔna la hakililabana ye mɔgɔ minnu sɔrɔ olu ka furakɛliko kama ye kunnafoniw di k'a fɔ k'u ye wulikajɔ hakilina fɛɛrɛ kura dɔw sɔrɔ min bɛna kɛ ni ɲɔgɔlɔnbɔ sira ye walasa ni banabaatɔ ninnu ka se ka kɛnɛya siraw sɔrɔ. VOA Banbara ka laselikɛla Naman Jara ale bɛna o kunnafoniw walawala k'a lase an ma.
Mali la Bamako Ponge Dr Sola hakili banabagatɔw ka furakɛyɔrɔ la yan o banabagatɔw ka kulu dɔ bɛ dɔn na jɛnbe foli sen duman kɔrɔ farafina tile bi yanfan ka laada dunu u bɛ ɲɛnajɛ la a bɛ komi u bɛ kɛlɛ fana la Mamadu Jara ye banabagatɔ dɔ ye a bɛ kule la a ɲɔgɔn banabagatɔ kun na hakili banabagatɔw ka kulu bɛ laada ɲɔgɔlɔnbɔ min kɛ a bɛ komi ɲɔgɔlɔnbɔlaw ka jɛkulubaw b'a kɛ cogo min na Mali la bamananw fɛ u bɛ ka dɔnkiliw ni dɔnw kɛ ne ma deli ka catiri bɔ ma deli ka dɔnkili da ala yɛrɛ ye filɛ ala ye tisɛ ye mɔgɔ min ye dɔnkili da i ye catiri bɔ yan mana don fɛn fɛn la a bɛ ɲɛ n bolo quoi ne y'o mɔgɔ sugu yɛrɛ ye yan Ponge ɲɔgɔlɔnbɔ ye feere ye ka hakili banabagatɔw dɛmɛ walasa u ka furakɛ Adama Bagayogo si bɛ san 67 la ye ɲɔgɔlɔnbɔla fɔlɔ ye min ye ni ɲɛnajɛ in nati hakili banabagatɔw ka furakɛ yɔrɔ la yan Ponge san 1983 la 1983 a ka fɔ la ɲɔgɔlɔnbɔ in nafa ka bon bawo fɛɛrɛ do banabagatɔw ma u k'u hakilinaw fɔ. D'abord, je vais parler de la maladie mentale. Elle intervient au moment où... Mais kuma fɔlɔ hakilina bana kan sabula ni o kun ɲɛsɛnni ma i bɛ kɛ den kɛrɛfɛ de maaw b'i wele ko fatɔ nka kɔtɛba sira fɛ an bɛ kuma di o maaw ma an bɛ maga ɲɔgɔn na an bɛ dɔnkɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ wa o de ye kɔtɛba yɛrɛ nafa ye. C'est important. Ce que tu dis est important. ɲɔgɔlɔnbɔ min bɛ kɛ Ponge kɛnɛyaso la tuma dɔw la gɛlɛya minnu bɛ kɛ sigidaw la a b'olu de bila kɛnɛ kan o la banabagatɔw ka ɲɔgɔlɔn bɛ kuma fɛɛrɛw sɔrɔ cogo la sigidaw gɛlɛyaw la misali la dugu dɔ kɔnɔ cɛ dɔ jalakira ka binna muso dɔ kan dugudenw bɛ dimine nana ka lamini tuma min a sera ka boli ka dugu bila Sulemani Kulubali ye hakili banabagatɔw ka furakɛla dɔ ye Ponge yan. C'est une technique issue de nos kɔtɛba o y'an ka ladala fɛnkɔrɔ ye mun kɔni jɔsen bɔra bamananya la sabula cogoya do walasa ka kuma an ka sigida gɛlɛyaw kan wa ka hadamadenw olu cɛ fana bɛn. D'assurer la cohésion sociale entre les différentes personnes. Mali jamanadenw hakɛw ye mɔgɔ miliyɔn 20 ni ko de ye o kɔnɔ dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ hakilibana furakɛ u hakɛ ye mɔgɔ 50 ye jamana mun bɛ kɔnɔ diɲɛ tɔnba kɛnɛyako kama n'o ye Organisation mondiale de la santé ye ka jateminɛ sɛbɛnw y'a jira cogo min na san 2022 la a jirala ko tuma dɔ la hakilibana bɛ mɔgɔ minnu na u bɛɛ kɛ kɛrɛfɛdenw de ye Mali la o kama ɲɔgɔlɔnbɔ in kɛra feere ɲumanba de ye Mamadu Jara n'a tɔɲɔgɔnw ma u ka se ka kɛnɛya sɔrɔ walasa u fana k'u yɛrɛ ye diɲɛ taabolo la. Bi tarata n'o ye octobre kalo tile 15 ye o ye tɔgɔdɔla musow tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min sigira sen kan n'u y'a tɔgɔ kɛ ko journée internationale de la femme rurale la cogo min na tɔgɔdɔla musow ka baara minnu n'o bɛ kɛ u fɛ u ka se ka nɔbɔ ni k'u ka hakilinaw don ba la ni k'a lakodɔn o senfɛ bi VOA Banbara ye ci labila Mali muso cɛsirilenba dɔ ma min ni tɔgɔdala musow bɛ baara kɛ n'o ye baɲumankɛtɔn min n'a bɛ wele ko Wasa Karite o ɲɛmaaba Madame Jakite Mariam Kone ale b'an bolo nin waati in na nɛgɛjuru sira fɛ an n'a bɛna ka na tɔgɔdala musow tɔgɔladenw ɲɛnamaya Madame Jakite i n'u la. Ayiwa hɛrɛ dɔrɔn an ka foli bi ye an b'a dɔn k'a fɔ bi ye tɔgɔdala musow tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Ayiwa baɲumankɛtɔn n'o ye Wasa Karite e y'o ɲɛmɔgɔ ye e ni tɔgɔdala musow caman de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali kɔnɔna la kuma datigɛla bi aw ka don ye i bɛ se ka mun fɔ an ye. Ayiwa n b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn aw ka cɛsiriw la VOA groupe personnel bɛɛ lajɛlen n b'aw fo bi ne nimisi wasalen don kosɛbɛ n bɛ Amérique yan mɛ miiri bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ miiri bɛ Afrique miiri bɛ monde bɛɛ kɔnɔ parce que bi ye anw ka seli de ni n ko an ka seli tɔgɔdala musow ka seli de don Nations Unies y'a a kɛ tɔgɔdala musow ka seli ye depuis 2008 n bɛ foli bila n ka tɔgɔdala musow bɛɛ lajɛlen ma ni mɔgɔ minnu bɛ jɛ ka baara kɛ Mali muso cɛsirilenw minnu bɛ Filamana n b'o musokuntigi fo k'u ka groupement bɛɛ fo ka Joyila musow fo ka Banamba musow fo minnu bɛ Ngalamadibi ka Safo musow fo ka Sirakɔrɔ Kita musow fo ayiwa ka Mande muso ɲɛmɔgɔ n'o ye Madame Doumbia Fatumata Diané n b'ale fɛnɛ fo ka Alliance Globale di Carité o ɲɛmɔgɔ n'o o ye interprofession yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Kumba ye ani pharmacopée traditionnelle du Mali n'o ye professeur Rokia Sanogo ye n b'ale
ale fene fo kosɛbɛ nbe bela jalen fo muso cɛsirilen bela jalen fo anga muso ɲɛmɔgɔ ba minnu be Bamako minnu be anga togoda muso k'olu ka koɲaw ɲɛnabɔ nga foli be su bela jalen ma animisi wasalen do bi kosɛbɛ ni journée na nimisi wasalen do kojugu abe komi nisɔdiyalenba don ni ye a san joli ye wasa karite ani togodalamusow be baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali fan bɛɛ ayiwa ni a bɛna san tan bɔ bi an bolo be ɲɔgɔn bolo baara in na bi journée ba in na an be wele bila ni muso ba nunu muso cɛsirilen nunu ma parce que n'i y'a ta k'a lajɛ Mali kɔnɔ togoda muso minnu be yen comme fan bɛɛ lajɛlen fɛ Afrique kɔnɔna na musow de cɛsirilen don olu de ye sɛnɛkɛlaw ye olu de be mɔni kɛ u be bagamaraw kɛ u be bayɛlɛmaliw kɛ ni ko bayɛlɛmali an da be se sigi yɛrɛ ma yiri ye yiriba de nafa mun be sigi la tɛ se ka fɔ ka ban ayiwa an b'a dɔn i ka baara ye sikɔlɔ ani a tɔmɔli n'a bayɛlɛmali ye fo ka se situlu ma min bɛ kɛ i ka baɲumankɛtɔn wasa karite fɛ i ni togodalamuso ninnu cɛ awa baara o baara an b'a dɔn gɛlɛya b'a kɔnɔ sanko togodalamusow bɛ baara min kɛ ka se si yɛrɛ kɔlɔli tɔmɔli ma k'a bayɛlɛma n'o y'a tobiliw ye fo ka na se a tulu bɔli ma baaraba de b'a la gɛlɛya min bɛ togodalamusow kan aw ka nin si kɔlɔ baara kɔnɔ ka na se situlu ma i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye o la wa ayiwa an ye gɛlɛya min sɔrɔ an ka baara kɔnɔ fo ka se bi ma o ye dɛmɛw ye machine ninnu mɔgɔ minnu bɛ situlu produit Mali kɔnɔ togodalamusow u ka ca kosɛbɛ donc an mago bɛ machine na halisa pour que ka togodamuso ninnu dɛmɛ parce que situlu baara ka gɛlɛn kojugu a bɛ waati caman de ta u bolo u bɛ sɛgɛn u ka baaraw ka ca olu de b'u occuper denmisɛnninw na olu de b'u occuper sokɔnɔna na olu de b'u occuper togoda kɔnɔna fɛnɛ na donc an ye machine sɔrɔ o bɛ diya an ye pour que muso ninnu bɛ se ka dɛmɛ situlu bɔli la o gɛlɛya b'an kan u ka encadrement pour que ka se ka éducation d'u ma parce que kɔlɔ yɛrɛ ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ usine-tigiw ye Mali kɔ kan donc n'a y'a sɔrɔ olu bɛ se ka lasago ka ɲɛ an bɛ fɛ k'o fɛnɛ kalan k'u kunna pour que u ka faamuyali sɔrɔ o la diɲɛ lamini ka se ka Mali situlu la kodɔn cogo min na mais a ɲuman gɛlɛya mun b'an kan tuguni parce que marché minnu bɛ diɲɛ lamini kɔnɔ situlu feereli jamana caman bɛ situlu feere sisan u ka situlu bɔ ko ka ɲi donc an ka situlu minnu bɛ bɔ togoda kɔnɔ ce n'est pas uniforme donc ne an ka dugukolo ninnu olu appauvrilen don mais de toute façon an b'a f'u ɲɛna musow ɲɛna kɔni k'u janto togoda in na pour que situlu minnu bɛ bɔ yen nɔ a ka kɛ uniforme ye et puis pesticide kana utiliser u kɔrɔ o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ parce que sisan nɔ minnu bɛ situlu san a nafa bɛ minnu kan u tɛ pesticide fɛ c'est-à-dire que fɛn minnu bɛ yirikɔrɔ fɛn ɲɛnamaw faga a man ɲi a produit man ɲi yiriw ma donc an bɛ se k'o fɔ ja fɛnɛ nana o fɛnɛ kɛlen o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ yiritigɛ fɛnɛ gɛlɛya b'an kan parce que si yiri filɛ nin ye ale de ka ɲi environnement ma a ka ɲi san ka na a ka ɲi sigida fɛnɛ ma donc ne tun bɛ fɛ k'o de fɔ o gɛlɛya b'an kan kosɛbɛ. ayiwa ni diyara n ye kosɛbɛ madame Jakite Mariam Kone ale ye wasa karite o baɲumankɛtɔn ɲɛmɔgɔ ye min bɛ baara kɛ ni togodalamusow ye a sigiyɔrɔ bɛnnen don New York ma an ka foli bi ye togodalamusow tɔgɔla don o kɛnɛ kan ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye nin waati na an b'an kunda Burkina Faso jamana kan baw u ka jamanaden k'a ka ca ni mɔgɔ ba 65 ɲɔgɔn ye minnu bɛɛ lajɛlen kɛra kɛlɛɲɛbolaw ye n'u bolila ka taa u yɛrɛ sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana o kɛɲɛ ka yan fan fɛ a yirala o senfɛ k'a fɔ ko kasabi min bɔra ka don u ka yɔrɔ lasagonen na o nafolo bɛɛ lajɛlen bɔra Burkina Faso jamana ɲɛmɔgɔw kun nka o n'a ta o ta nin kɛlɛɲɛbola ninnu k'u mago bɛ dɛmɛ caman na an bɛ waati min na ko sisan baw degun binnen don a caman kan min bɛ tali kɛ kɛnɛya ko ani da dumuni ko o fanfɛyɔrɔw la Naman Jara VOA tɔgɔla ale b'o kunnafoniw walawala. Septembre kalo tɛmɛnen farajɛlatɔn n'o ye Union Européenne ye Ukraine maafolenw dɛmɛ ni euro wari miliyɔn 40 ye Moldavie jamana na nka nin dɛmɛ sugu in ka ɲasi maafolenw ma farajɛla o ni farafina maafolenw ka dɛmɛ cogoyaw tɛ kelen ye bawo baɲumankɛtɔn i yɛrɛ de bɛna maafolenw dɛmɛ farafina Seydou Ouedraogo ye Burkina Faso maafolen dɔ ye Côte d'Ivoire jamana na. Le problème est vraiment crucial ici.
jiko dɛsɛ b'an ka yan kosɛbɛ baarako gɛlɛya b'an ka sifinw kan u tɛ fɛn kɛ nin waati na walasa ka sɔrɔ kɛ o kama anw fana minnu si kɔrɔbayara an tɛ se ka sigi tɛ ka sɔrɔ an ma baara dɔ kɛ walasa an ka se ka fɛn sɔrɔ ani ka nafa ɲa an yɛrɛ ye musow fana sɛgɛnnen don bawo u tɛ baara la u tɛ lakɔli la u bɛ yan tɛ. Quel sera notre avenir par la suite? Diɲɛ tɔnba bolofara min bɛ maafɔlenw kama n'a bɛ wele au commissariat des Nations Unies pour les réfugiés nin jaw sɔrɔla ale de fɛ mɔgɔ min ɲininkara n'o ye Seydou Ouédraogo ye a bolila ka bɔ Burkina Faso lakanabaliya kosɔn ka na sigi Côte d'Ivoire jamana Sahel yanfan na Olivier Guillaume Bière diɲɛ tɔnba bolofara min bɛ maafɔlenw kama a lasigiden do Côte d'Ivoire jamana na. Les ressources sont limitées. Nafolo min bɛ bila maafɔlenw kama diɲɛ tɔnba fɛ kɔgɔjida jamanaw na dan de b'a la maafɔlenw ka jiko n'u ka lakanako tumaw dɔw la u tɛ jate nafolo in kɔnɔ kɛnɛyaso minnu fɔlɔ ni furakɛminɛnw tun bɛ di u ma maafɔlenw dɛmɛli kama sisan mɔgɔw ka ca u kɔnɔ wa a ka kan ka nafolotigibaw ka dɛmɛ ɲini diɲɛ fan bɛɛ walasa gɛlɛya minnu bɛ maafɔlenw kan u bɛ se ka nɔgɔya an bɛ waati min Chad ni RD Congo maafɔlenw hakɛ sera fo mɔgɔ ba 60 ma wa aw kunnafonidilaw hakili la ɲinan kɛra a bɛ ka maafɔlenw minnu ka gɛlɛyaw bila kɛnɛ kan. Dans les crises qui sont sous l'œil des médias. Côte d'Ivoire marabagaw ye so jɔ kosa in na walasa maafɔlenw minnu bɔra Burkina Faso jamana na k'u bisimila u kɔnɔ nga dɛmɛ minnu kɛra maafɔlenw ye nafolo siratigɛ la ani nafolo minnu bɛ di Ukraine maafɔlenw ma farajɛla tɔn fɛ danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ Nuhunu Daleba ye société civile mɔgɔ dɔ ye. L'Union européenne se sent concernée. Farajɛla tɔn ye Ukraine gɛlɛya kɛ a ka kunkanko de ye o kama a bɛ nafoloba di baɲumankɛtɔnw ma nga anw fɛ baɲumankɛtɔnw tɛ marabagaw dɛmɛ sɔrɔ hali a ka gɛlɛ jamana yɛrɛ ka baɲumankɛtɔnw u ka marabagaw dɛmɛ sɔrɔ. Ont du mal à recevoir des moyens provenant de l'État. Kabini gɛlɛya daminɛna Burkina Faso jamana na maafɔlenw bɛ caya de ka taa fɛ Côte d'Ivoire Sahel yanfan na an bɛ waati min u ka ca ni mɔgɔ ba 65 ye n'u bolila ka na Ɲɔrnig ani Bonadugu la lakanabaliya kosɔn Burkina baɲumankɛtɔn minnu bɛ sigidaw la kɔni bɛ ka dɛmɛw kɛ u ye hali ni dɛmɛ in man ca. Sisan an bɛna don an ka jɛmukan tako filanan o hukumu kɔnɔ o kama an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka jabaranin so ani radio fiɲɛ sira kan aw k'an bɛn sɔɔni. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. Bi a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. J'ai dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9 o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa samɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. An balimaw an ka foli b'aw ye ko kuran an b'a da aw tulo kan hali bi k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw na ka bɔ studio 53 kɔnɔ an ka foli b'aw ye jamukan tako filanan an bɛ taa n'o ye kɛnɛyakaw fɛ yen u ka kiiritigɛsoba ye jalatigɛli kɛ bi tarata min bɛ tali kɛ u ka jamanatigi dankan Irigati Gashuga ale ka kiiriko kun kan min ɲangira ka sabu kɛ yuruguyurugu ko dɔw ye ɲankili 11 min n'o bilalen don a kun kan nka a yirala k'a fɔ ko wulikajɔ hakilina minnu tun taara Gashuga fɛ min n'ale yɛrɛ si ye san 59 ye k'a fɔ ko jalakilikan minnu bilala nɔ la ko a nɔ tɛ o si la bi tarata kelen in na fɛn min ye kiiritigɛsoba ye yamaruya kɔni di u ka wasabulon ma k'a fɔ k'u ka tɛmɛ n'u ka baaraw ye min bɛ tali kɛ jalakili sira baara minnu sigilen don sen kan olu ka se k'a latimɛ. An bɛ taa Senegal jamana kan u ka jamanatigi ni o ye Songo ani a yɛrɛ ka jamanatigi ye min bɛ wele ko Jɔman Fayi olu ye hakilina kunnafoni dɔw sigi sen kan min bɛna tali kɛ
Senegal jamana kɔnɔna sɔrɔ yiriwali ko kan baara min daminɛna u fɛ kunu tɛnɛ n'u y'a wele ko Senegal san 2050 o nɔgɔnin fɛ a wulikajɔw bɛna tɛmɛ sira minnu kan walasa an ka se ka dɔ ɲɛdɔn o la min tɛmɛnen don ni kunnafonidiw ye u ka kunnafonidi sira caman kan bi George Atino ale bɛna o walawala ni waati in na k'a lase an ma. Diomaye Faye ani Ousmane Sonko fila jɔlen Senegal ka kobolodalenw kɔni gafe bɛ o tɛgɛ kɔnɔ o ja de bɛ Senegal foroba kunnafoni gafe Le Soleil dakun na o ja mun kɛrɛfɛ a sɛbɛnnen bɛ ko ni hakilina in kɔni ye siniɲɛsigi sankɔrɔtali baaraw de ye. Le Soleil ale bɛ jamana marabagaw ka o fɛɛrɛ ninnu lafasa k'a fɔ ko ni waati in kan ka sɛbɛn Senegal ka tariku kɔnɔna la ka d'a kan ko dugutaga sira belebele 6 ko bɛna bila sen kan o siraw minnu bɛna kɛ terrain sisikuru sira fɛ walima manaji ni o ye goudron ye o sira fɛ wa ko kan yɛrɛ ye baaradaw olu y'u ka sewa kɔni jira ka kɛɲɛ ni o kobolodalenw ye olu mun musaka bɛ taga i congo fo sefa wari miliyari 18 ɲɔgɔn na. Ni ye Senegal émergent kɔni bannen ye pewu a kunnafoni gafe wɛrɛ ale bɛ i sinsin o de kan ni o tɔgɔ ko Le Quotidien ka bɔ Dakar. Le Quotidien b'a sɛbɛn k'a fɔ ko Macky Sall ka hakilina minnu kɔni tun bilalen no sen kan walasa ka Senegal yiriwa ko bilala kɛrɛfɛ sisan Diomaye Faye ani Ousmane Sonko olu de ta nana ten kan cogo min na bɔnɔgɔla kɔni bɛ se ka sabati Senegal ka a yiriwa wa ko fɛɛrɛw bɛ u sinsin jɔsen 4 de kan. O fɔlɔ ko ye jamana marako ɲuman ani farafina ka hakɛw lafasali, filanan ko ye jamanadenw kalanni ye ko ɲuman walasa k'u hakili dayɛlɛ, sabanan ko ye sigida yiriwali ye ani naaninan ko o kɔni ye sɔrɔko o sankɔrɔtani ye wa ko ni o bɛɛ lajɛlen bilara sen kan ko Senegal bɛ bɔ nɔgɔ la. Nga George ni ko bolodalenw jalakilen do fanga sina dɔw fɛ. Jati Mariam ko kokura fosi tɛ nin kɔnɔ o ye fanga sina Bougane Gueye ale kɔni a kumakan ye ale mun bɛ i kanbɔ groupe Futur Media ka bɔlɔlɔ kan ka fɔ ko ni fɛɛrɛw kɔni ko olu ye kalo 7 de kɔnɔ walasa u ka se ka da kɛnɛ kan wa ko nin ye kɔrɔlen pɛntirilen de ye k'o kɛ i n'a fɔ kura n'o tɛ ko foyi tɛ nin kɔnɔ. Fanga sina politique tɔn Gam Sabop Jambar ɲɛma ale bɛ jalaki kɔni bin kɛrɛnkɛrɛnya la Ousmane Sonko ani Diomaye Faye kɔni ka ni kobolodalen kan sabula Bougane Gueye ale ka fɔla ko u ye musaka fitini dama o de ta ko ɲɛsin sɛnɛko mɔni ani baganmara ma ka sɔrɔ ko o ye Senegal jɔsenba dɔ ye sabula ko n'i y'a ta kɛmɛ sara la ko Senegal jamanaden 70 ɲɔgɔn ko olu de bɛ u ka baaraw sinsin o sira fɛ. Farafina tilebiyanfan kunnafoni gafe dɔ wɛrɛ ni o ye lejeli.com ye ka bɔ la Guinée o bɛ i kan bɔ k'a fɔ ko tiɲɛ do ko n'i y'a ta k'a lajɛ a sɛbɛnnen bɛ cogo min na ko nin bɛ se ka Senegal kɔni jamanadenw olu na nisɔndiya ani ka hɛrɛ lase u ma nka ko layidu dama ko tɛ jamana jɔ sabula ko jamana marabagaw kan ka fɛɛrɛ tigɛ ko sifinw olu ka se ka baara sɔrɔ sifin minnu caman bɛ ka u kunda farajɛla kan kɔgɔji sira fɛ ka da kan k'olu tɛna san 25 nata ma kɔnɔ san 5 yɛrɛ ko ka ca o sifinw ma o de ko sɔn ka bɔ Conakry le jeli ale b'a lase k'a fɔ ko layidu dama ko tɛ jamana jɔ ko waati sera Senegal marabagaw k'u ka baara kɛ. An bɛna ni kunnafoniw ye Ameriki jamana kan yan. Ameriki kalatalaw ye a yira k'a fɔ ko olu kɔni jigi b'a kan ko marabolo kelen pe dɔrɔn de bɛ se ka Ameriki jamana kɔnɔna sariya ko kunnafoni o da olu tulo kan wa ko min bɛna sɔn ka kɛ farafarali ye kalatalaw ni ɲɔgɔn cɛ. VOA Banbara tɔgɔla Naman Jara ale bɛna VOA ka kunnafoni dila Caroline Prestusi ka laseliw lase min ye nin jalatigɛli gafew bɔ ka bɔ Washington. États-Unis lajɛrew kɔnɔ diinamɔgɔw ni politikimɔgɔw bɛ n'u ka hakilinaw don jamana taabolo la. O ye hakilina kura ye Amerika kɔlɔsiliw ye min jira nka démocratiw ka politikitɔn kɔni bɛ diinaw bɛɛ dɛmɛ min ye républicainw ye kuma min b'u da diinɛ siratigɛ la o de ye Yesu Kirisa ye ne kisibaga ye Donald Trump ye ne ka jamana kuntigi ye. Dianne Bollinger ye rallibolila ye a ye san 3 kɛ a bɛ ralli ɲɔgɔn dan kɛ ale bolo chrétien ye dɛmɛ ye ka ɲasi fasoden ɲumanya ma o kɔrɔ ko États-Unis ye chrétien jamana de ye wa sariyaw ka kan k'o sira de taama. I will gladly be a Christian nationalist. Ne nisɔndiyalen de bɛ ka chrétienya jira an bɛ se ka min do fɔ chrétienya juguya la bawo a bɛ fɔ k'an ka Ala de ka diinɛ dɔn hinɛ masa ne bɛ balo Yesu Kirisa de kama ne ka faso ka di n ye fana wa jamanaba dɔn mun de b'o la. Républicainw ka cɛbo Donald Trump ka kumaw ma sinsin diinako kan nka
k'u bɛ fɛɛrɛw bɛɛ kɛ walasa ka sira tigɛ démocrates ɲɛ. N'an jɛra an bɛ fanga sɔrɔ walasa ka sira tigɛ fitinamɔgɔw ɲɛ ani mɔgɔ minnu tɛ diinɛ ko la, bawo o de y'u jogo ye. An bɛ jamana sigi sen kan ni fasodenw bɛɛ bɛ kɛ kelen ye a kɔnɔ diinɛ siratigɛ la, bɛɛ bɛna i sagona kow kɛ ani sariya bɛ kɛ a bɛɛ sago la. An ka jamana sigira sen kan kerecɛnya danbe de kɔnɔ. Sariya sunba sɛbɛnna o de siratigɛ la fana. Kerecɛnya sɛbɛnnen tɛ États-Unis sariya sunba kɔnɔ, nka a b'a jira ko bɛɛ bɛ se k'i ka alabato kɛ i yɛrɛ sago la. États-Unis yɛrɛmahɔrɔnya tun bɛ ta don min fana, kuma fɔlɔ min fɔra o de ye bɛɛ ka hakɛw ka lafisa i ka diinɛ siratigɛ la. Nka diinɛ ɲɛmɔgɔw dɔw ka jɛkulu bɛ Amérique, u y'a jira k'u ka wote cɛbɔ minnu bɛ alabato kɛ a ɲɛma. O la démocrates y'a jira ko n'o kɛra o ye de ka sariya sunba sariyaw sɔsɔ. Marie-Jo Uruk bɛ démocrates ka politiki tɔn kɔnɔ Montana dugu la. The ministers out there tiɲɛ na diinɛmɔgɔw ka kan ka lajɛ yɛrɛsago kɛ e ni tilennenya kɔrɔ ye min ye ani u ka tila ka a ɲɛfɔ u nɔfɛmɔgɔw ye. Lajɛ senfɛ BJ fanga hukumu kɔnɔ mɔgɔw dɔw sɔnna baro kɛnɛw ka sigi Yesu Kirisa taabolo kan i n'a fɔ James Wallis bɛ Georgetown sanfɛ kalanso la. What did he say? What did he do? Yesu Kirisa ye min fɔ, a ye min kɛ, bawo nin kuma sugu bɛ tungaladenw de kɛlɛ ani ka gɛlɛya lase fantanw ma. Nin ye jɛkulu ye n'u bɛ Yesu Kirisa yɛrɛ kɛlɛ. Nin bɛɛ kɔfɛ kɔnɔtiɲɛ sɔsɔliw bɛ mɔgɔw da fan bɛɛ États-Unis. Kamala Harris ye démocrates ka fanga ɲinina ye. An bɛ ka sɔn mɔgɔ si man kan k'i ka diinɛ bila min bɛ dusukun na, bawo ko marabagaw de ka kan ka fɔ i ye i bɛ alabato kɛ cogo min. Pew Research ye cakɛda ye min bɛ ɲininiw kɛ jamana taabolo kan. A ka sɛgɛsɛgɛliw dɔw y'a jira ko Amérique jamanadenw tilancɛ hakili la kerecɛnw ka gafe n'o ye Bibili ye o sen bɛ Amérique sariyaw la. O sɛgɛsɛgɛli kelen in y'a jira fana ko Amérique mɔgɔ damadɔ hakili la kerecɛn diinɛ ka kan ka kɛ jamana ka diinɛ ye n'o ye religion officielle ye. Farikolo ɲɛnajɛ nasiraw fɛ farafina ɲɔgɔndanba n'o ye Maroc san 2025 ye bɛ senna ni waati in na. A yirala k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisadani in na Mali ni Guinée Bissau olu kelen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Chaka Traoré ale bɛna o walawala. Chaka i n'u la. I n'u la Mariam, wale min b'aw bɛɛ lajɛlen n'u la. Ayiwa bisimila kuma b'i bolo. Kabini nɛgɛ 16 waati n'o ye Bamako heure ye Guinée Bissau o kɛn bɛ ka Mali bisimila. Guinée Bissau jamana kan n'o ye Bissau ye faba yɛrɛ la ye sirantɔrɔnta ɲɔgɔndan don min bɛ don CAN Maroc i y'a fɔ o 2025 éliminatoire tile 4nan o ɲɔgɔndan hukumu kɔnɔ an bɛ waati min ko sisan ɲɔgɔndan tun bɛ filanin de la Guinée Bissau fu Mali fu nka a ma kuncɛ fɔlɔ a tɔ man ca kosɛbɛ n'i ye sanga 20 bɔ a la ne hakili la a bɛ sɔn ka kuncɛ nka kulusi bamananw ko ten ko kulusi ɲiginnen ka fisa n'a jeninen ye. Mali taara ka taa se de ɲini walasa ɲɔgɔndan in mana kuncɛ a ka se ka qualifier ka taa Maroc kɛnɛ kan yanni ɲɔgɔndanw tile 4 ni tile 6 ka kuncɛ n'o bɛ 10 novembre kalo la nka n'o ma sɔrɔ ni Mali n'a tora tan n'a kɛra fɛn ye fu ni fu a ka ca Ala fɛ Mali bɛ kurusegi de sɔrɔ o kurusegi tɛ baasi ye ka da kan tile 3 tɛmɛnen kɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ tun bɛ Mali bolo a ka kulu kɔnɔna na n'o ye groupe I ye kuru 7 tun b'a bolo nka kunun baara gɛlɛyara dɔɔni Mali bolo mun na Mozambique ale se sɔrɔ Eswatini kan kunun o kɛra Eswatini kanankolo Mozambique cɛlu 3 u ye baara gɛlɛya dɔɔni y'a fɔ cogoya min na Mozambique ale min tun bɛ jɔyɔrɔ 2nan na ale nana jɔyɔrɔ fɔlɔ la yanni bi ɲɔgɔndan ka kuncɛ kurusegi b'ale bolo n y'a fɔ cogoya min na bi ɲɔgɔndan ma nɔgɔ ka da kan Guinée Bissau ka tɔn da dugu ma san laban ninnu na o gɛlɛyara kosɛbɛ jamanaw ma an kɔni bɛ ka ɲɔgɔndan kuma kɔnɔ n'a kuncɛra tan fu ni fu Mali bɛ kɛ jɔyɔrɔ 2nan ye Mozambique jɔyɔrɔ fɔlɔ kurusegi bɛ u fila o kelen-kelen bolo min ye Guinée Bissau ye ale bɛ kɛ kuru 4 ye ka fara Eswatini kan kuru 1 an kɔni y'an ma ban fɔlɔ an b'a kɔnɔ Guinée Bissau Mali. Ayiwa an ka foli b'i ye nin de bɛna dansigi an ka bi jɛmukan kunnafoniw na min lasera aw ma Mariam Traoré fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.